TV Anwar filɛbagaw an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ ye an nana an sigi an ka ni sigi kɔnɔna la ka kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma ladala ko la an bɛ kunnafoni mun ta k'a di aw ma an b'a yira aw la k'a fɔ an ka jamana an bɛ don min na i komi bi kiribulonw sigilen don sen kan kiri mun sigilen don sen kan ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka jate minɛ diɲɛmaw fɛ an bɛ don min na i komi bi o ye Amadu Aya Sanogo a n'a nɔfɛmaw ka kiri ye a bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila u ka sigi mun kan ka boloda san 2017 an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ Ghana jamana ɲɛmaa kalafili o kɔni kuncɛra ka ban n'a ma ɲɛ o kuncɛra ka ban u bɛ jaabi kɔnɔ la jaabiw ma sɔrɔ ka dɔn fɔlɔ nka dɔw bɛ ka yira k'a fɔ ko olu ye sebaya sɔrɔ n'o ye fanga sinamaw ye an b'o kunnafoni di aw ma o fana bɔlen kɔfɛ farikolo ɲɛnajɛ bolodara kunu wulada fɛ an ka dolancikɛnɛ mun bɛ yen n'an kɔma Stade Omnisport Modibo Keita sufu bɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi o tun kɛlen don ka jɔnjɔn boloda tɔn 2 ni ɲɔgɔn cɛ wa an bɛ don min na i komi sisan mun kan ka ta o y'a ta an b'o kunnafoni di aw bɛɛ lajɛlen ma nin de y'a bakurubaw ye an bɛ ninnu walawala kunnafoni wɛrɛ mun fana mana sɔrɔ ka fara nin kan an b'o di aw ma ladiriya kɔnɔ a y'aw bisimila. An bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Général Amadu Aya Sanogo ani maa 17 minnu tun nɔminɛlen don fugulanbilenman tigilamaw ka ko la a kiribulon tun sigira sen kan kabiri novembre kalo tile 30 fo bi jaabiw ma se ka sɔrɔ a ko la fɔlɔ nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ baaraw bɛ sen na kiribulon maaw kɔni nana a laɲini kɛ k'a fɔ ko ka kiri bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila san 2017 la an ka kunnafoniw lajɛ. An ka kiribulon mun bɛ yen ni an kama Kurudasi Sikaso mara la u ka kunun sigi kɔnɔ u nana kuma fugulanbilenman tigilamaw ka ko de la sabula o ko de tun bɛ sen na a yira k'a fɔ ko ka a bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila u ka sigi mun kan ka boloda san 2017 n'i y'a jateminɛ u y'a bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka sababu kɛ fɛnw dɔ laɲini kɛra maa minnu jalakilen don olu ka lafasabaga fɛ kiribulon banna bɛɛ lajɛlen ma fo kelen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a yira k'a fɔ maa minnu tun ye jateminɛ kɛ ka tɛmɛ fɛnw dɔ bɛ yen minnu ma dafa kosɛbɛ o de y'a to u tun nana laɲini mun kɛ Amérique ka lasigiden mun bɛ yen n'o o nana kɛ kiiritigɛla mun tun bɛ ka a baara kɛ wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Mali sariyaw dun b'a yira k'a fɔ n'i ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ i kan ka n'i jɔ ka i kali k'a yira k'a fɔ i bɛ baara kɛ tiɲɛ kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ o tɛ se ka kɛ sabula maa minnu su nana ye jago dingɛ kɔnɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Américains olu de y'a baara kɛ nka olu tɛ se ka na kiribulon kɛnɛ kan k'u kali o de sen fɛ walasa ka se k'o ko dilan ka ɲɛ u ye wele bila laboratoire malien Charles Mirie maaw ma ka a kalifa don an ka kiribulon mun bɛ yen ni an kama cour d'appel o baarakɛla dɔ ma n'an kama ko Taisha Mayiga wa u ye tile 45 de d'u ma u ka se k'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔnɔ. Sani an ka bɔ Mali kɔnɔ an b'a yira aw la k'a fɔ communauté musulmane de Sufi n'o ye Sufiw ka jɛkulu ye an bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ u sigilen don diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu bɛ farafinna olu ye sira ta u kundalen don ka na an ka faaba kɔnɔ n'o ye Bamako ye sabula kira ka bangeni kisi ni nɛɛma ba ye ni an bɛɛ kɔma ko Mawuludu Nabawi ɲinan san na labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatilen don ka se ka dunanw bisimila minnu bɛ kɔ kan olu ye sira tali daminɛ ka ban Côte d'Ivoire kaw an bɛ don min na komi bi olu ye sira ta an ka kunnafoniw lajɛ. Mawuludu n'o bɛ tali kɛ an ka kira bangeli la an ko a ma festival Mawuludu Nabawi ɲinan san n'o ye san 2016 ye a tɔ ye tile 2 dɔrɔn ye Sufiw ka jɛkulu ni an ko a ma communauté musulmane de Sufi farafinna ani diɲɛ fanw tɔ bɛɛ lajɛlen na u kɛlen don ka wele bila ɲɔgɔn ma walasa u ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dolancikɛnɛ mun bɛ yen ni an ko a ma Stade Omnisport Modibo Keita kunun n'i y'a ta k'a lajɛ communauté musulmane de Sufi maa minnu bɛ Côte d'Ivoire olu ye sira ta u kundalen don an ka faaba kan n'o ye Bamako ye wa o fana bɔlen kɔfɛ u ka lasigiden minnu bɛ yen n'o ye zawiyaw ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu bɛɛ lajɛlen nana ɲɔgɔn sɔrɔ u ka zawiyaba kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ u ka dugu mun bɛ yen ni an kama ko Gonzagueville an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu fana bɔlen kɔ Burkina Faso olu fana bɛ sira la ka na. Ghana jamana kɔnɔ u ka fanga sina maa mun bɛ ni an ka ma ko Nana Ado ale n'a nɔfɛmaw u kɛlen don k'u ka nisɔndiya sigi sen kan ko olu ye u ka jamana ɲɛmaa dasi jamana ɲɛmaa kalafili mun nana boloda araba tɛmɛnen an ka kunnafoniw lajɛ.
Ghana an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan u ka jamana ɲɛmaa kalafili tɛmɛna jaabiw olu ma dɔn fɔlɔ nka o bɛɛ n'a ta fanga sinamaw ka parti politikiba mun bɛ yen n'o o ɲɛmaa ye Nana Addo ye ale n'a a nɔfɛmaw kunu u y'u ka nisɔndiya kɛ ko olu de se sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaa kan n'o ye John Dramani Mahama ye hakilina jiginna kunu arabadon an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Ghanakaw olu wulila ka taa kala ta walasa u ka jamana ɲɛmaa kura ko o sigi maa 7 olu de tun kelen do k'u kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ. Bamenda mun bɛ Cameroun no tilebiyan fan fɛ mankan bɛ sen na mankan tɛmɛna polisiw ni denmisɛnninw de ni ɲɔgɔn cɛ a yira k'a fɔ maa 2 olu de bɔnɛra u ni la hali n'a sɔrɔ fanga sinamaw ma jɛ ni o ye an ka kunnafoniw lajɛ. Kunu Cameroun u ka dugu mun bɛ ni an kuma ko Bamenda ale bɛ Cameroun no tilebiyan fan fɛ mankan kuraw olu nana boloda tuguni denmisɛnninw olu de sɔbɔkɔrɔ dimina u wulila u ka parti tɔ mun bɛ ni an k'a ma ko Rassemblement Démocratique du Peuple Camerounais RDPC olu de bɛ fanga la an bɛ don min na komi sisan laseli mun kɛra u ka faso jabaranin na u y'a yira k'a fɔ maa 2 olu de bɔnɛra u ni la wa ko polisiw jabara n'o ye commissariat ko o jenina fanga sinamaw ko o kuma tɛ tiɲɛ ye olu y'a yira k'a fɔ maa caman de bɔnɛra u ni la fanga sinamaw y'a yira yɛrɛ k'a fɔ ko maa 20 ɲɔgɔnna olu de tununa wa u y'u ka lakanatigilamaaw de jalaki kosɛbɛ ko olu de marifakisɛ ci jama la gouvernement n'o ye Cameroun gouvernement olu y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni ye nkalon ye an bɛ don min na komi bi u y'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko polisiw ma mugu ci maa si la nka o fana kɔfɛ o kɛlen do k'a yira k'a fɔ fanga sinamaw olu kɛlen do k'u dogo denmisɛnw de kɔfɛ ka nin waleya jugu in kɛ. Faransi jamana kɔnɔ u ka musoba mun bɛ yen ni an kama ko Marine Le Pen ale bi kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili nɔfɛ a kɛlen do ka na ni hakilina ye a y'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ ka fu siri fɛn mun na an bɛ don min na komi bi o ye Faransi kɛlen do ka denmisɛnnin minnu ka kalan ta fufalaki n'olu tɛ Faransi jamanadenw yɛrɛ ye ko wa ko o bɛna dabila sabula k'u kan k'u wasa don u yɛrɛ de la sani u k'u wasa don jamana wɛrɛ la ko ale kɔni tɛ dunanw juguya la an ka kunnafoniw lajɛ. Marine Le Pen a y'a tɔgɔ don maaw da tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ ni muso in a dɔnnen don kosɛbɛ extrême droite française tɔgɔ la a ye layidu ta k'a yira k'a fɔ Faransi jamana bɛ ka k'i jɔ ni maa fɛn fɛn ka kalan ye fu falaki ko wa ko o bɛɛ lajɛlen bɛna dabila a y'a yira k'a fɔ foyi tɛ kɛ ten hali ni somaw tɛ baara la faso t'i jɔ n'i ka nafolo bilen a ye laseli mun kɛ wagati min na kunnafonidilaw n'o ye BVA ma olu gɛrɛla a la a y'a yira k'a fɔ k'a b'a sɛbɛntiya ale ka politiki bunakun kɔnɔna la u k'u yɛrɛ don ba la fɔlɔ u ka k'u yɛrɛ fɛ fɔlɔ a ka kuma kɔnɔna la a y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ damaw ka ɲɔgɔn minɛ Faransi ka kɛ kelen ye Faransi yɛrɛ damaw ma Faransi kan ka faransɛdenw yɛrɛ de dɛmɛ o fana bɔlen kɔfɛ a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni tɛ dunanw juguya la nka u kan ka kɛ u ka jamana kɔnɔdenw de fɛ fɔlɔ. Ibisiw olu kɔni ni kuma mun fɔ a balila maa caman na u kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tile damadɔni di Aleppo n'o bɛ tali kɛ Siri dugu la maa minnu bɛ yen n'olu ma bɔyɔrɔ sɔrɔ u ka se ka bɔyɔrɔ sɔrɔ cogo min na sabula u ka banbanci minnu bɛ yen minnu tɛ fɛ ka Bashar al-Assad ye fanga bɛrɛ t'u la bilen maa bɛ ka k'u yɛrɛ ɲini an ka kunnafoniw lajɛ. A ka ca ni maa 300 ɲɔgɔn na ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi minnu bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ wagati min na Irisi olu y'a yira k'u bɛ kɛlɛ jɔ fɔlɔ sabula a yira k'a fɔ an bɛ don min na i komi bi banbanci minnu bɛ yen an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan olu kɔni bɔyɔrɔ to olu la Aleppo kɔrɔnyan fan fɛ minisiri mun ɲɛsinen don jamana kɔfɛ ko ma Irisi tɔgɔ la n'o tɔgɔ ko Sergei Lavrov an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a ye laseli dɔ kɛ kunu wulada fɛ ka don sufɛlaw la a yira k'a fɔ an bɛ don min na komi bi Irisiw ni Lamɛrikɛnw olu kan ka ɲɔgɔn ye dɔ boloda ka kuma nin ko in na maa minnu bɛ yen n'olu tɛ marifatigiw ye olu bɛ se ka bɔ dugu kɔnɔ cogo min na wa o fana bɔlen kɔfɛ hali banbanci minnu bɛ fɛ ka taa ka bɔ Aleppo kɔrɔnyan fan fɛ o kow bɛ se ka labɛn cogo min na wa a kumara o bɛɛ lajɛlen kan. Sisan an bɛ na farikolo ɲɛnajɛ la nka sani an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di aw ma an b'a yira k'a fɔ El Hadj Seck Sufi Bilali Jalo ale ka kalanden mun sigilen don Côte d'Ivoire n'o ye Seko ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi an k'a ma ko Cheikh Konate a ye wulikajɔ boloda ka yala Côte d'Ivoire jamana dugu caman kɔnɔ a ka silamɛya ɲɛf'u ye ani ka dɛmɛ ta ka duguladenw sɛgɛrɛ sabula n'i y'a jateminɛ Côte d'Ivoire bɔra gɛlɛya kɔnɔ fo silamɛw k'u hakili to u silamɛɲɔgɔnw na silamɛw k'u hakili to
to hali minnu tɛ silamɛ o de y'a to Sheikh Konate ale wulila a yalala a taara fan caman dugumisɛnninw dugubaw walasa ka dɛmɛ lase olu bɛɛ lajɛlen ma ka silamɛya ɲɛf'u bɛɛ lajɛlen a kɔni kun cɛra an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan Sheikh Konate ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ a yɛrɛ kan ka na mawulidu la an ka faba kɔnɔ yan n'o ye Bamako ye ni a ko bɔra mun kan an b'o kunnafoni di aw ma o la sufiw ka ko la an b'a yira u la k'a fɔ dolanci dɔ tun bolodalen don u tun kɛlen don ka jɔnjɔn dɔ boloda o jɔnjɔn a kuncɛyɔrɔ yɛrɛ u y'o de boloda an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan a kɛra dolanci dumanba ye dolanci tɔ mun bɛ yen ni an kama ko yelen olu ni ziya olu de tun bɛ ɲɔgɔn na kunu wulada fɛ Sadu on sport Modibo Keita la a ko kɛra cogo min na an ka jɛ ko lajɛ. La Kola CMS Mali no communauté musulmane du Mali na le ɲɛmaa ye Elhaj Sheikh Sufi Bilal Diallo u bɛ farikolo ɲɛnajɛ boloda san o san Stade on sport la Mawuludu okumu kɔnɔna na ka bɛn décembre kalo tile 8 san 2016 ma yelen ale ni Olympe olu y'u kɔda ɲɔgɔn na. Nin kɛnɛ in kɔnɔna na équipe fila ka mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ Elhaj Sheikh Sufi Bilal Diallo nɔrabila bɛ yen nɔ fo ka taa se a ka kalanden kɔrɔbaw ma n'o ye Sheikh Taju ye. Dolanci ɲɛnamaya n'a sɛgɛsɛgɛli taara ka di an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye Pele jamana in dolancila kɔrɔba dɔ don wa farikolo ɲɛnajɛ ɲɛnabɔbaga dɔ don n'ale bɛ baara kɛ Stade on sport la. Sani jalatigɛbaga ka fili fiyɛ an ɲɛ bɛ bilenman na yelen mɔgɔw la bulama o ye Olympe mɔgɔw ye kɛnɛ ɲama fifara ni Sheikh Mayiga ye yelen mɔgɔw olu ye sebaya sɔrɔ ni kelen ni fu ye Olympe mɔgɔw kan. TV Anwar filɛbagaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo ko olu yira aw la an ka foli ni tanu bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye an b'aw fo k'aw to aw ka sigida la togodalamaw an ma ɲina aw fana kɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen minnu bɛ an ka dugubaw yɛrɛ fana kɔnɔ an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye Ala ka sini yira an na.